Ambalima bamanan kameno malikono ani maliko kanga fulini walimando obekata au kelengele na bela jele mafu ya mfausi gorula kafonya nako bisimila ka bi bamanan kuna funi sawole kene kono mimi na wala chamake au ye maliki bareo ani jen fanwere ki bareo la kabeni marsikalu klemwa ani shegi hotel Salam na Bamako dunanjigi so inkonna sommet des investisseurs d'Afrique francophone onyogon kumbe bayi nundona abito sena kata kunche marsikalu klemwa ani konoton amalorania kafo la jerebayi asigi ko folo abi nyenamaya da kuminka we farafina fransika fo jamanaw olu ka lahalew bela jelenga ke ka benbi kle subhana manshin kuma bara inunduni keneka anga jamana gouvernement ministry chama kumbeno kene nyemoya okuntalendo kadi mali jamana kuna foniko ani bikle subhana manshin ko ministry ma Amadou Njalo Draman Mali uluka soroleundo Samaira Sanogo alebena anyefo anyana bi kolon seni shini minogonye mogo munun be o bara buluma farafin jamana munun be nazarakan fo ulu ka nyongo kumeba nan ko ma sommet des investisseurs d'Afrique francophone akune wala sa ka wuli ka jowke yelema bunakunka ani kasika donta jidi munu be se ke sababu wala sa kasika wuli ka jow chaya munu be se ke sababu ka investissement na famau ke danaya tali ni ka da anga ba malibaka ote doreye fana kera jamana nyamugo ye wuli ka jo minke ani oye na famita ni ka nyeshi ni bara nunuma kerenkerna yana numerigi domeni o de kera sababu ninga ni bara nunu nundobi anga jamana konnana bi jama faranyogona ye jama munumbe anga économie numérique kuna jien tabolo la ni Afrique tabolo la olu de a décidé anga janvier réunion do sen fait malika jamana tabolo la kana ni kuma bain organisé anga jamana kono ni cérémonie mi na ya fo 600 amako sommet investisseurs de a décidé ka compétition organisée Afrique tuwawu kan fola jamanaw ka start-up beni ñonche a jaranye kosobe parce que Mali kuna wolola mina nimba yira ko bien bébé se kana Mali kono kana la jame braminge kana la jenu se ka demese anga start-up ma pour que Google projet ou développer. Ministre Minka Tchao Nyeshineno, Kunofonuko, la Halama, Nankwama, ministre de l'économie numérique et de la communication. Aka Korofo Konana, Aya Irakafo, comme Mali Bewlika Jowla, Chugomina, Sangorata, Ane Kuna Wolobese sur numérique Kola, Ko Odeato, Aleka Chakada, Kakeni Bang Monjalika Demeye, Ani Morofen Febe, Ni Obewlika Joke Chou, Ane Kle, numérique Bunakuka, Ko Oya Lanini, Kakbara Bulo Dale Dosiki. Munu senfe onase oka demeta ne ka nyeshi mogo munu be akilna chamata wala sa kasika numérique ko jidi uluma ni clé fla kononana ubena usigi ka économie numérique africaine ka kuma fo a financement me soro chogomi problème munu be kunwaye kuma chama discuter problème munu na anya sigi ka laje ka fo pour que ni secteur ni nga deme pour qu'un bec en boulot d'ignorement, maintenant un boulot d'ignorement, ou baraminga tsekanya ni gouvernement se madouala. Au diato Malila, anga président de la République ye a nyamenatege. Pour que ka anga start-up nous ni incubateur ou accompagner anga frère belatege, ka papier ka seben blasraga, seben mimbato, ou funaga barab sega sabati, seben mimbato. Jamana bese ki aklito la semaine bato ulu fana bese kata koka kayira kuka jamana bu deme misuma u bese ka bara ke Mali kofe
an ma ladɔnnenya k'a fɔ ko nin ɲɔgɔn kunbɛba in n'an kɔ ma ko sommet des investisseurs d'Afrique francophone baara caman bolodalen don o fɛ i n'a fɔ master classe ani hakilina caman na fali investissement providentiel kunkan minnu sen fɛ laɲiniw na kɛ walasa ka se ka dɛmɛɲɔgɔnyaw sɔrɔ musakako bunak'u kan k'a ɲɛsin maa mɔgɔ ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnma da minnu ka wuli ka jɔ bonyana n'an ko ma ko les 20 meilleurs entrepreneurs farafin jamana minnu bɛ nanzarakan fɔ n'a bɛ wele ko Afrique francophone ni o ka wuli ka jɔ barika ka bon ni mɛrikuko bunak'u kan. Mopti marabolo kɔnɔna na lakana jɛkulu min ni o bɛ kɔnakaw fɛ yen nɔ ni u ko a ma ko brigade de surveillance ka sanga ni olu ka baara dabɔli san 3 sɔrɔli ye o ɲaɲani hukumu kɔnɔna na kɛnɛ dɔ sigira sen kan min bɛnna ka bɛn ni wajuli kɛnɛba ɲɛnɛmayali wajuli kɛnɛba min ni a bɛ 26 marsi fana ɲaɲali kofɔ ka se ka tasibila kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni olu ni kasara ka bɛn san 1991 san ma an ka jamana kɔnɔ yan nɔ a kɛra ka bɛn marsi kalo tile 26 tɛmɛnen ma denmisɛnw olu tɔgɔla so kɔnɔna na kɔnakaw fɛ yen nɔ mɔgɔba caman olu bɔra ka kɛnɛ lasɔrɔ Sadio Sidibe ani Samba Traoré olu de kɛra baara in seere fɛn minnu sɔrɔla an ka jɛ an k'o lajɛ. San 2016 marsi kalo tile 26 san 2019 marsi kalo tile 26 kɔnakaw ka kɔlɔsilikɛ jɛkulu n'o ye brigade de surveillance ye a ye san 3 sɔrɔ a ka baara ye ka mɔgɔw n'u bololaminɛnw lakana ni ka basigi sinsin kɔna sigida kɔnɔ. Bi an b'an ka brigade anniversaire la n'o ye san 3nan ye 2019 la vraiment an kɔni ka brigade ni organiser len bi yan cogo min na vraiment organisation ɲuman de don a fana kɛlen bɛ bɛn ni kɛlɛya ni dɛmɛ. Parce que hali denmisɛnnin minnu filɛ k'o organiser hali ni kɛlɛ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ou bien hali ni banabaatɔ bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ou bien hali ni ɲɔgɔn tɔɲɔ bɛ yɔrɔ min na u bɛ participer a bɛɛ la parce que bɛn bɛ se ka n'a la tɔɔrɔ kana bonya. Brigade siri kun fana a bɛ komi dugu na dugu tɔɔrɔla dugu ɲɛnina donc faali tun bɛ kɛ yan o bɛ na mɔgɔ dalen sɔrɔ k'a kun ci faaba tɛ ye enquête k'a kan donc o la mɔgɔ bɛna dɔ i kan fana i ɲɛ yɛlɛn ka suɲɛli kɛ. I b'a ye zone ye bɛrɛ bɛ ka suɲɛli kɛ i bɛ siran k'a fɔ zone donc a bɛ komi dugu nin tiɲɛna ka fɔ ka dan tɛmɛ o kɛra sababu ye an ye brigade sigi dugu denmisɛnnin bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka brigade sigi. ɲinan brigade de surveillance ye bilankɔrɔ kɛsu dɔ sigi sen kan min ni miliyɔn fila sera ka k'a kɔnɔ ala ni kɔnakadenw ka cɛsiri a n'a maa ɲɛmaw ni hakilina in a sigira sen kan ni kɔnakadenw de ka wuli ka jɔ ye min bɛ se k'a to sigiɲɔgɔnɲɛ bɛ sabati kɔna ni a laminidenw ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ ni basigi kɔnɔ denmisɛnnin 486 de bɛ wuli ka jɔ la kɔlɔsili jɛkulu in kɔnɔ wasaratu ye a dabakun ye fɛn kelen de ye ka bandiya kɛlɛ kɔna komini kɔnɔ. Maa 400 ani maa 86 o de bɛ an ka brigade in kɔnɔ o denmisɛnnin 486 fana sara tɛ mɔgɔ si ye bɛɛ y'i yɛrɛ di. Ko n bɛ fɛ n ka commune ka taa ɲɛ n bɛ fɛ kɔna ka sécuriser n bɛ fɛ kɔna ka lakana n tɛ fɛ zone kana kɔna tɔɔrɔ n tɛ fɛ mɔgɔ jugu foyi ka bɔ yɔrɔ wɛrɛ kana kɔna tɔɔrɔ su o su bɛ bɔ su o su mɔgɔ 60 de bɛ bɔ ka kɔna bɛɛ munumunu fo dugu ka jɛ wa ni dugu jɛra fana équipe dɔ bɛ yen mɔgɔ 20 ɲɔgɔn olu fana bɛ bɔ ka yaala fan bɛɛ k'a lajɛ ni jugu tɛ yɔrɔ dɔ la ou bien ni tiɲɛnikɛla tɛ yɔrɔ bɛɛ la mairie jɔyɔrɔ ye fɛn min ye kelen fɔlɔ an seko ye mun ye an b'a kɛ n y'a fɔ cogo min an ka deuxième adjoint yɛrɛ a sigi a bɛ Bamako vraiment tenue o tenue bɛ mairie la ale de y'a bɛɛ san fɛn fɛn bɛ brigade ni lata ɲɛ a jɔyɔrɔlen bɛ n'a ye maintenant anw yɛrɛ fana bɛ weleli kɛ an ka kɔna ka fɛn fɛn bɛ kɛnɛma ni mun se ye mun ye an mairilakaw an yɛrɛ b'u wele personnellement pour que u ka se ka kɔna dɛmɛ. brigade de surveillance ka san 3 sɔrɔli o tɛmɛnen kɔfɛ silamɛya dɛmɛtɔn ansaru min bɛ kɔnakaw fɛ yen nɔ olu ye dɔnta kawuriya kɛnɛ dɔ sigi sen kan tile 7 k'a ɲɛsin silamɛya dɛmɛtɔn ansari tɔnden dɔw ma mɔgɔ 33 ɲɔgɔn cɛ 27 muso 6 u bɛɛ bɛ bɔ kɔna sigida kɔnɔ. An b'an ka karamɔgɔ Serif Usman Madan Haidara barisa n'i y'a ye an donna nin baara nin na an ye ale de ye jogo ɲumanya la k'a fɔ an ka jogo ɲumanya kɛ ka wale ɲuman kɛ ka baara ɲuman kɛ ka hinɛ fantaw la ka hinɛ miskinaw la o tuma na an ka karamɔgɔw y'a lajɛ min y'an ka section karamɔgɔw ye k'u bɛna an lakala k'an faamuya i n'a fɔ an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min k'a d'u ma cogo min k'a fɔ ka jogo ɲumanya sabati an yɛrɛ k'a ta k'a sabati a ka y'an n'an ka sigidaw la ka y'an ka dukɔnɔw da ka an dusukun saniya ka taa bɛɛ ma. Formation kun ye min ye
an bolo ka sababuya kɛ ni an ka jɛkulu min ye silamɛya dɛmɛ ni sira jɛkulu ye n'o ye Ansarudine Islamiya ye. An karamɔgɔ Seyid Sherif Usman Madani Haidara ale ye min ɲini an fɛ ko karamɔgɔ minnu b'an bolo n'o kalanna an ka formation kɛw kun i n'a fɔ ale y'a yira an na cogo min laseli sira kan Ala ka diina na an ka se ka o kɛ tɔw kun o ka se ka faamu sɔrɔ minnu bi fulakan mɛn minnu bi bamanankan mɛn minnu bi bosokan mɛn ka taa se kan o kan bi fɔ Mali kɔnɔ ka formation kɛ a bɛɛ lajɛlen kun o ka se ka wajuli kɛ ɲuman kɛ jamana in kɔnɔ ka mɔɔw wele ka na kira ci kun na. ɲɛnajɛ senfɛ diplôme de reconnaissance dira kɔna mairie dankan ma ka sabu kɛ a ka cɛsiri ye sigida kow la. baaraw taara kuncɛ ni défilé dɔ ye denmisɛnninw fɛ min wulila maison des jeunes la ka taa kuncɛ monument Damien Boité la yɔrɔ min tɔgɔ dalen don faransikaw ka sɔrɔsi la min bira 2013 ka to pankurunboli la kɔna boto bolo la. Alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ an fa ani an karamɔgɔba a Seyid Sherif Usman Madani Haidara denkɛ Seyid Aliyu Usman Haidara a kun bɛ taamala Buguni cercle la walasa ka se ka taa an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale ka bangeli sankunbɛn ɲɛnamaya alsilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru kɛrɛfɛ ka se ka yanga ani wasaba di u ka kɛnɛma ka sankɔrɔta taama in kuntagala a taar'i jɔ dɔgɔkun kelen de la. Fatumata Jabi ani Seydou Ɲare olu ka sɔrɔlenw don. Silamɛya dɛmɛtɔn Ansardinu ɲɛjɔyɔrɔ ani groupement des leaders religieux du Mali ma ɲɛmaaba n'o ye an fa an'an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ani ka fara a ka denbaya kan olu ka wulikajɔw an'u ka ɲɛnamayaw bɛɛ lajɛlen de bɛnna maaya dilanni ma ani fana u mɔkɛ Muhamadu Mustafa alayhi salam a nana mission min na ka o mission in lafa n'o ye silamɛya diinɛ dɛmɛli ye o de hukumuna ka bɛn marisi kalo tile 16 ma san 2019 an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ a Seyidi Badara Aliyu Haidara a y'a ka taama minɛn ta ni k'i kunda Bugunikaw fɛ yen mun kosɔn a bɛ taa Ala jira Ala ka jɔnw na i n'a fɔ bamananw b'a fɔ u ka kumakanw na cogoya min na ko ni tinɛni ye min f'i ye bama ɲɛkiliko la a dɔnbagaya f'i ɲɛna an karamɔgɔ ka nin tagama in ka taa Bugunikaw fɛ yen a bɛ don kadara min kɔnɔ o de ye Alakiraba alayhi salam a ka bangeli hukumu kɔnɔna na n'a bɛ fɔ o ma Mawuludu Nabawi min n'o kɛra ni Buguni Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔndenw ka laɲini ye. An karamɔgɔ dolen kɔfɛ Buguni ka bɛn samedi sufɛla ma marisi kalo tile 16 u ye wajulu kɛnɛ ba ɲɛnamaya Bugunikaw ka stade la min hukumu kɔnɔna na ni Buguni maabaw caman kun bɛ o kɛnɛ in kan an karamɔgɔ bisimilalen kɔfɛ kɛnɛ in kan Buguni maabaw a marabolo tigilamɔgɔw diinɛmɔgɔw u ye an karamɔgɔ bisimila ka waleɲuman dɔ n'u ka nisɔndiyaw jira. Buguni jamanatigi tɔgɔ la n'o ye Janbilen Jakite ana a sigida fɔlɔ dugutigi n'o ye Ntogo Jakite ka taa se dugutigi anw fɛ koladɔnni 6 la ka fara olu kan u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ka daminɛ jamanatigi la ani dugutigi koladɔnni 7 olu tɔgɔ la an bɛ Badara Ali an b'a fo ka fa fo ka bɔna bɛɛ lajɛlen fo ka ɲini Allah subhanahu wa ta'ala fɛ a bɔra ni hɛrɛ Ala ka ɲuman segin ni hɛrɛ fɛnɛ Ala kana baasi foyi se a ma. Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔndenw u y'u ka nisɔndiya an'u ka foliw an'u ka waleɲuman dɔn jira an karamɔgɔ la. An bɛ foli segi ka ɲɛsin an karamɔgɔ ma n'o ye Sherif Badara Ali Haidara ye ko ani layiru dafa kabi kunu layiru min anw n'a cɛ a y'a yira anw na ko na anw ma tiɲɛ ko ale t'a tiɲɛ o de la a jɛn'a ka bonya kɔ ka sɔn kana sigi anw fɛ bin kɔnɔ yan nɔ nɛnɛ na yan nɔ foroko cɛla yan ko a ye Haidara ko a ni ci a k'a dɔn ko anw fana sigi bɛ k'a kɔnɔ yan k'a bisimila. An karamɔgɔ a Seyidi Badara Aliyu Haidara a ka laseliw kun bɛ tali kɛ Alakiraba alayhi salam a cikun na. O tuma na anw bɛ Ala barikada de kɛnɛ kan anw ka ɲɛnɛmaya in silamɛya dɔ k'a fɔ min don anw y'a dɔn cɛ min fɛ o de ka kɛnɛ filɛ nin ye wa an sigin bɛ an bɛ Ala barikada n'a ye a ye cɛ min ci anw ma a y'a ci ni min fɛnɛ ye an bɛ Ala fo ka Ala barikada mun kama Ala ko Muhamadu nous t'avons seulement envoyé comme une miséricorde dans le monde
ala ko tini ko Muhammadu ne mai chifu ka mafuna kala danve be kan nema so o kuma ni ala ko ale Muhammadu ci ko danve be kan nema so danve minum be nu ku dara ala subhanahu wa ta'ala la sa o dara ala subhanahu wa ta'ala ka fo kelendo ko Muhammadu Mustafa en ko ambo no fe ko anga kirado ni an vitri waliyara ma an ye joro jumen da kira kuna sika foi tala ala dana ya ko fe fedo de bi sika tola ala kelebantiya kɔfɛ fɛn dɔ de bɛ yen kira Muhammadu Mustafa kanu kɔfɛ walima a kanu sabatili a ka kiraya sabatili dusukun na k'a fɔ ala ka ciden don fɛn dɔ de bɛ yen o ye fɛn jumɛn ye a nana ni min ye a k'o kɛbaa ye. An karamɔgɔ a Seyidi Badara Aliyu Haidara ka nin tournée in kun bɛ tali kɛ Buguni n'a mara de la min hukumu kɔnɔna na n'a sen jɔra dugu 9 ma ka bɛn le 4 kɔnɔna na min n'o hukumu kɔnɔna na cɛw ni musow caman nana silamɛya donkan layidu 6 minɛ an karamɔgɔ bolo. An bɛ to Mawuludu ɲaɲali hukumu kɔnɔna na hali bi Sitakili ani Jijan dugu alisilamɛya dɛmɛtɔn Ansaru olu fana nisɔndiyara ni an kuntigi Muhammad Kisini Nemabaye ale ka bangeli u ye o ɲaɲali kɛnɛw ɲɛnamaya ni wajulu kɛnɛ belebele dɔ ɲɛnamayali min ni a kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma Jijan dugu kɔnɔna na Keɲeba cercle la Adama Jawara Baba Keita Buya Kulibali ani Musa Fomba olu ka sɔrɔlenw don. Sitakili tɛmɛnen kɔfɛ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara de a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara n'a taamaɲɔgɔnw bisimilala Jijankaw fɛ yen Keɲeba cercle la taama in bi don fɛn min kadira kɔnɔ an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi b'a ye ka bange ni ɲɛnamayali don min labɛnna Sitakili ni Jijan silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ Jijan dama senfɛ a ɲinina a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara fɛ a ka jɔ duguw la ka dugawu kɛ o y'a sɔrɔ yenkaw bɔnbɛ ka nisɔndiya ni muguri boloda fa bɛɛ lajɛlen la k'a daminɛ kunbeli jatisa jibiruya ni ka taa tɛmɛ lenge koto fɛ ani kɛɲɛkɛni kofin a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara bisimilala nin dugu kɔfɔlen ninnu na ni nisɔndiya ni ɲaɲani ye ka laban ka dugawu kɛ dugudenw ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ nin yɔrɔ ninnu a baara fanba sanu baara don nka san damadɔ ninnu na sanunko bɛ ka sɛbɛkɔrɔ nɔgɔya a dugu caman na o kɔnɔguwa min bɛ yen taama in kɛra sababu ye dugutigiw ni dugutigi dangaw ni alimamiw ka ɲini Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara de a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara fɛ a ka dugawu k'u ye u ka dugu ɲɛtaakun bɛ se ka sabati cogo min ni sanu baden sɔrɔli ye u ka sanu bɔ yɔrɔw la nɛgɛ ɲɛ 18 dana bɛ taa gosi kuma min a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara n'a taamaɲɔgɔnw nana bisimila minɛ Jijan donda la o y'a sɔrɔ Jijan n'a lamini bɛɛ bɔnbɛ k'u kunbɛn nisɔndiya bonyanen kun don ani muguri ye k'a fɔ a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara ye k'a dangana Jijan kɔnɔ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara ka nin dama in ka ɲɛsin Keɲeba mara mɔ kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Sitakili ani Jijan a bi don an kuntigi Muhamadu nɛɛma ni kisi bɛ a ye ka bange ni ɲaɲaniw de kadira kɔnɔ min labɛnna silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru fɛ Keɲeba Jijan ani Sitakili wa senfɛ silamɛya donka layidu 6 bayatul islamiya maa ba yirikaden donna silamɛya la o tatɔ Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Sayyada Sherif Ousmane Madana Haidara de a Sayyada Sherif Ahmed Tijane Haidara bolo ka don silamɛya na. Kasangani kasara ani mɔgɔ faga wulikajɔ cɛjugu ye min taara ka jura ani Ogo Sagu dugu sɛgɛrɛ Kalaban kɔrɔ sous-préfet ale alikuranɛ sanuman kalanni kɛnɛ dɔ sigi sen kan walasa ka se ka damakasili kɛ an daba masala min bɛ kɛ sababu ɲuman ye bɛn ni kelenɲɔgɔnya ani basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana in kɔnɔ cogoya minnu na a kɛra ka bɛn jumadon de ma
Kalabankoro sous-préfet ale ka bureau la Abdul Karim Sako ani Samba Traoré olu de kɛra baara in sere u sera k'an sama fɛn minnu na an ka jɛ an k'u lajɛ. Ni kuranɛ kalan kɛnɛ sigilen hakilina ɲuman o bɔra Kalabankoro sous-préfet la laɲini min b'a la o de k'a fɔ bɛɛ basigi ani kelenya o bɛ se ka sabati malidenw ni ɲɔgɔn cɛ cogo min na kunu tɛgɛ tun bɛ ɲɛsin Mali min ma ko badenya ni kelenya jamana ni basigi bala kɛmɛ ka maa caman siran i ka sigida kɔnɔna na o hukumu na Kalabankoro arrondissement commune 8 maa bɛɛ lajɛlen ɲɔgɔn sɔrɔ a kɛnɛ kan kabini alimamuw ni karamɔgɔw la fo ka taa se maires ni députés ma kana fara sous-préfet n'a ka baarakɛɲɔgɔnw kan ka se ka ni kuranɛ kalanba in kɛ ka ɲini dalimasa fɛ jamana in a ka se ka basigi ka bɛn ani kelenya o sabati jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Vraiment an ka préfet a ye hakilila min ta ni vraiment ala y'a ni sababa bɛɛ parce que tant que n'i ye silamɛ kɔni ni i kamana guwana n'i yɛrɛ y'a ye k'a fɔ bɔda si t'i bolo fo i k'i sɛmɛ ala la wa k'i sɛmɛ ala la fura si t'o la fo ko ala ka kuranɛ. Bon diyara n ye a bɛnna ma ala ka diya ala yɛrɛ sous-préfet an b'a fɔ ka waleɲuman dɔn a ye hakilina min sɔrɔ nin cɛ ni ɲɔgɔn man ca ni ye fasoden ɲuman ye ne yɛrɛ dɔ ye ni mɔgɔ yɛrɛ dɔn i bɛ hami jumɛn na i ka du ani ka dugu ani ka jamana ko nin diyara anw ye a bɛnna anw ma. Ka da lajarabili min ye jamana sɔrɔ Jura ani Ogosagu maraw la o ye fɛn ye min n'a ye jamanaden bɛɛ lajɛlen dusu kami karamɔgɔw y'a yira k'a fɔ ɲɛnamaya ye lajarabiso de ye k'o n'a ta o ta jamanadenw ka fara ɲɔgɔn kan k'o de bɛ se ka kɛ sababu ye jamana in k'a segin a yɛrɛ ma. Ɲɛnamaya yɛrɛ u b'a fɔ cogoya min na arabukan na fɔlɔ mal hayati dunya illa ibtila'un aw iqabun aw mukafa aw tajriba n'o ko ɲɛnamaya ma kɛ foyi ye fo lajarabili ani ɲangili walima sarali walima k'i labɛn ka donba ma kɔnɔ Mali bɛ ka tɛmɛ fɛn fila de fɛ le preuve o de ye preuve lajarabili donc an b'o crise de kɔnɔ bi bon or mumini dun n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ yakili bɛ jigin fɛn fɔlɔ min na o de ye ka ala deli mɔgɔ fana tɛ ala deli foyi la min n'a nafa ka bon n'a ka teli ka tɛmɛ ala kumakan kan parce que kuranɛ ye ala kumakan dɔ di ala ka kalo ba in na n'o ye arajaba kalo ye c'est un mois sacré dɔw jabi kalo fana don jamana in a bɛ se ka basigi cogoya min na wa n b'a dɔn ala ye dugawu min fana minɛ inshallah bi izni la ya rabi an ma malidenw dugawu min kalanna nin ye ala k'a minɛ an ɲɛ surtout an lakanabaaw surtout ko in gɛlɛya fanba bɛ ɲɛ dugawu fanba bɛ ɲɛsin olu de ma minnu bɛ ɲɛnamaya la ala ka sini kɛnɛya da n'olu ma minnu fana taara an bɛ tâche plaque ye nin kɛnɛ in kan ala ka hinɛ ni silamɛ fɔli bɛɛ lajɛlen ma ala ka Mali bɔ nin jarabi in kɔnɔna na. Ni kuranɛ kalan hakilina bɔra sous-préfet min yɛrɛ la n'o ye Kalabankoro sous-préfet gɛlɛya min kɛn bɛ ka jamana sɔrɔ sisan k'a man ka jamanaden si k'i sigi bilen maadama ni bɛ se ka ko dɔ kɛ jamana ka se ka bɔ bolo la k'o hakilina de y'a bila ka karamɔgɔw wele u kana dugawu kɛ jamana ye ni kuranɛ belebele kalali ye. N ko wale minnu bɛ ka kɛ jamana kɔnɔ bi a cɛ man ɲi parce que jamana in bɛ taga bolo min na a bɛ mɔgɔ siran a bɛ mɔgɔ jɔrɔ i tɛ se ka fosi k'i yɛrɛ ye bi i yɛrɛ t'a dɔn mun ye nin ye mun ye jugu ye donc ni ko bɛ ten ne bolo silamɛ den bɛɛ kan ka wuli ka jɔ ka ala wele. Ya kalan ni kalanbaliya ko t'o la ala bɛ bɛɛ de ye diinɛ ye kelen de ye donc o de la an ye kuranɛ kalan in initier pour que ka ala wele ala ka wuli ka jɔ Mali ye sinon jamana in sɛgɛnna dɛ kuma bɛɛ dankari bɛ kɛ jamana in na kuma bɛɛ dankari bɛ kɛ fan dɔ la anw bɛ Kalabankoro anw bɛ sunɔgɔ yan mais an balima minnu bɛ nord la minnu bɛ jamana camancɛ la ani a fan wɛrɛw fɛ u tɛ sunɔgɔ ka ɲa u degunw ni fɛnw b'u kan donc anw fana bɛ se ka ala deli cogo min na an bɛ se ka an ka soutien moral min ta k'u sɛgɛrɛ pour que u fana bɛ se k'u yɛrɛ sɔrɔ o de la an b'o wuli ka jɔ la an bɛ ala fo an bɛ ala barikada an b'a ɲini ala fɛ ni kuranɛ kalan min fana kɛra a ka kɛ fiɲɛbɔda ye jamana in ma jamana in ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ. Kuranɛ kalan bannen kɔ duwawu kɛra jamana ye ka duwawu kɛ naba kelen na bɛɛ lajɛlen an bɛ ala deli ni kuranɛ belebele min kalanna ala k'a kɛ ka Mali bɔ bolo la. Amina yarabi ala k'o minɛ Mali jamana ye ikirizati cakɛda ye a ka baara bolodalen dɔ nundo min bɛna kɛ sababu ɲuman ye ni ka sɛnɛ kɛ ko ɲuman kofɔ walasa ka se ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw kunbɛn o don kɛrɛnkɛrɛnnen a kɛnɛ sigira sen kan ka bɛn araba tɛmɛnen ma Samankɔkaw fɛ yen nɔ Norvègekaw ka lasigiden min ni o b'an fɛ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ ale tun bɛ kɛnɛ in kɔnɔna ani ikirizati cakɛda a baarakɛ ɲɔgɔn caman olu fana sera ka bɔ ka kɛnɛ lasɔrɔ Amadu Kamara ani Ibrahim Kulibali fɛn minnu sɔrɔla u bolo kan sama na Shirifila Jabarani so tɔgɔ la an ka jɛ an k'u lajɛ.
Norvège lasigidenso min bɛ an ka jamana kɔnɔ u ye yamaruya di projet belebele dɔ tali ma ko don ba la min bɛ tali kɛ sɛnɛko o matarafaliko ɲuman ma walasa dunkafa sɔrɔ ani yiriwa u bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana kɔnɔna na projet belebele in ka laɲini fanba ye o ye. Bi sɔgɔmada in na an nana yan an ni ambassadeur Norvège mɔgɔw ka na kuma projet kura dɔ kan. Projet kura min n'a wari bɔra royaume de Norvège mɔgɔw kun a ɲɛsinnen bɛ mun ma a ɲɛsinnen bɛ fɛn ma sɛnɛ bɛ se ka kɛ cogo min na walasa ko min bɛ senna sisan n'an b'a fɔ a ma ko changement climatique donc waati yɛlɛma yɛlɛma o bɛ se ka kunbɛn cogo min na ni sɛnɛkɛlaw bɛ se ka sɛnɛ kɛ ka nafa sɔrɔ a la non seulement u bɛ fɛn sɔrɔ n'o ye u ka sumanw ye mais ka tila ka wari sɔrɔ a la donc an nana kuma o de kan sɔgɔmada in na. Walasa projet belebele in ni a bilara sen kan Mali jamana ale ni Norvège jamana ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔna na ani u dɛmɛbaga jɛkulu ka bɔ Kayi, Kulikoro, Segu ani Sikaso marabolo kɔnɔ n'a a ka laɲini de ye sɛnɛkɛlaw u bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na ni ka sanga ni waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ye. Projet in bɛna baara kɛ sɛnɛ kɛcogo kan o ye kelen ye a bɛna baara kɛ siw kan suman siw a bɛna baara kɛ olu kan suman si minnu bɛ se ka sɔrɔ minnu bɛ kɛ sababu ye ni u tɛ se ka tiɲɛ joona minnu bɛ kɛ sababu ye fana u ka sɔrɔ n'an b'a fɔ o ma tubabukan na ko rendement u ka sɔrɔ bɛ se ka bonya cogo min na u bɛna baara in bɛna ɲɛsin olu de ma. Ikirizati n'ale ye cakɛda ye min ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɛsinnen bɛ sɛnɛko a kunkun n'a ɲɛɲɛ wolomali ma an ka jamana kɔnɔna na u y'a yira k'a fɔ ko nin projet ba in a bɛna kɛ sababu ye ka fantanya baloko gwɛlɛya o kɛlɛ ko bɔ an ka jamana kɔnɔ ni ka tila ka sɛnɛkɛlaw u ka se u yɛrɛ kɔrɔ ni sɔrɔ ani yiriwa sabatiliko ɲuman ye. Welekan laban min kɔni bɛ ne yɛrɛ bolo nin na ne bolo nin ye projet min hakilina ka bon kosɛbɛ min bɛna kɛ fɛn ye a bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ fara sɛnɛkɛlaw ka sɔrɔ kan donc an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu y'a hakilina sɔrɔ ala k'u dɛmɛ ala ka baara in kɛ baara sabatilen ye. An bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin projet in min bilalen filɛ sen kan nin n'a baaraw bɛɛ lajɛlen nun donna ni Mali minisiriso min ka baaraw ɲɛsinnen bɛ sɛnɛ ka fara Ikirizati ale ni ITIA olu n'a dɛmɛbaga jɛkuluw fɛ a bɛna kɛ sababu ye ka cakɛda 250 sɛnɛko binakun kan olu labɛn ka ɲɛsin denmisɛnninw ani musolakaw ma an ka ci kɛ togodaw la min ni Mali ɲɛmɔgɔw ka laɲiniba dɔ y'o ye n'o de ye dunkafa ani sɔrɔ ni yiriwa sabatili ye an ka jamana kɔnɔna na. Silamɛ muso jɛkulu min ni o bɛ wele ko Association des femmes pour le développement de l'islam olu ye lajɛrɛba dɔ sigi sen kan min ɲɛnamayara ka bɛn dɔgɔkun in kɔnɔna ma an b'aw ladɔnniya k'a fɔ a bɛ don kadara min kɔnɔna na o ye an kuntigi Muhamadu kisi ni nɛɛma b'a ye ale denmuso Fatumata Zara u ka bangeli san kunbɛn ɲaɲali o ɲɛnamayali kadara de don i n'a fɔ komi laadalako la san o san u bɛ a kɛnɛ sigi sen kan ɲina u ma sɔn laada in ka wuli bada a kɛra ka bɛn sibiri tɛmɛnen ma foyer des jeunes kɔnɔna na Kɛnzanbugu Tata Ture ani Abdulayi Sogodogo olu de kɛra baara in seere an ka jɛ an ka sɔrɔlenw lajɛ. Musow ka tɔnjɛkulu min bɛ nɔ silamɛya ka ɲɛtagali sira kan n'a bɛ fɔ a ma ko AFD u ma sɔn ka to kɔ Fatima ka anniversaire ɲɛnamayali sira kan o de kama u ye nin kɛnɛ in sugandi ni k'o kɛ lajɛrɛba ye ka ɲɛfɔli kɛ jama ye Fatima ka ɲɛnamaya kan ani Mali jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ka hakilina jakabɔ kɛ ɲɔgɔn fɛ yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ nin gɛlɛya ninnu na cogo min na. An ka bi sigi ye Alakira denmuso Fatima Zahra alayha salam o ka anniversaire ɲɛnamayali don parce que o ka anniversaire ɲɛnamayali o bɛ an nafa o de y'a to an ye bi sigi boloda ka jɛ ka Fatima Zahra ka anniversaire ka jɛ ka ɲɛnajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ka ci bila silamɛmuso bɛɛ lajɛlen ma labɛn min b'an bolo ka bɛn ni nin ko in ye a dɔ ye an bɛna ka na Fatima Zahra yɛrɛ ka ɲɛnamaya kɛra cogo di k'o ɲɛfɔ musow ye. Fatima Zahra alayha salam a y'a denw ladon cogo di a y'a ka cɛlasigi yɛrɛ a y'o kɛ cogo di a n'a mansaw cɛla tun bɛ cogo di
an ye mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka jɛ ka hakilila jigin kɛ o de la o de y'an ka bi sigi kun ye ani fɛnɛ an ka jamana bɛ gɛlɛya min na bi denmisɛnninw tiɲɛnen don denmisɛnninw tɛ kalan na jamana bɛ gɛlɛya la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn ani ka jɛ fɛnɛ ka ŋaniya jira kɛ. Nin kɛnɛ kɛra sababu ɲuman ye ni ka musoba caman fara ɲɔgɔn kan u bɛɛ lajɛlen kumana ni ka taa Mali jamana bɛn a n'a basigili sabatili siraw kan ka fara Fatima jɔyɔrɔw kan silamɛya kɔnɔ yan'u ka foli ani waleɲumandɔn kɛ ka ɲɛsin u ka tɔn ɲɛmɔgɔba ma a ka cɛsiri siraw kan. Anw musow ka an sen da ni muso barikama in sen na n'o la an b'a dɔn siga tɛ an na n'an y'an sen da ni muso barikama in sen na n'o la an ka diɲɛlatigɛ bɛ ɲɛ an bolo. An ka denw mun kɛlen b'an bolo kamana gan an b'a dɔn kamana gan ni a bɛ ban an n'an ka furucɛw fɛnɛ cɛ bɛ cogo min na an b'a dɔn nɔgɔya bɛ don o la an ka jamana bɛ diya an bɛ fɛ muso bɛɛ lajɛlen ka ni muso in ka ɲɛnɛmaya ɲɛ n'o ye Fatima Zahara ye k'a sen da a sen la ka baara kɛ n'a ye i ka cɛlasigi baara bɛɛ lajɛlen na an b'o wele de bila silamɛ muso bɛɛ lajɛlen ma k'Ala subhanahu wa taala deli san caman bɛ Ala bolo Ala k'o yira an kɛnɛman na. Présidente tilala kuma bɛɛ lajɛlen na sisan dɔwɛrɛ tɛ ne bolo dɔrɔn fo ka présidente ka kuma dafa dɔrɔn an bɛ foli kɛ nabaga bɛɛ lajɛlen ye mɔgɔ fɛn fɛn sen y'a yɛrɛ se yan nɔ bi an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen barika da. Parce que nin ye kɛnɛ ye Ala subhanahu wa taala ka hinɛ jigili kɛnɛ de ye nin ye nin ye kɛnɛ Ala subhanahu wa taala ka barika bɛ sɔrɔ ni nin kɛnɛ de ye a dɔrɔn ni Ala subhanahu wa taala deli ni nin kɛnɛ in hɔrɔma ye Ala bɛ sɔn k'an ka duwawu jaabi o de y'a to an y'an profiter fɛnɛ ka duwawu donba b'an bolo an bɛn'o kɛ jamana ye k'Ala subhanahu wa taala deli an ka jamana bɛ kamana gan min na n'a bɛ dingɛ min kɔnɔ Ala subhanahu wa taala bɛ se ka sɔn cogo min na ni Fatima Zahara yɛrɛ hɔrɔma ye ka jamana bɔ o dingɛ in kɔnɔna la. K'a ɲini Ala subhanahu wa taala fɛ san caman bɛ Ala taala bolo Ala k'a yira an bɛɛ lajɛlen kɛnɛma ɲɛna. Ka aw ladɔnniya k'a fɔ nin kɛnɛ in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kun cɛra ni dugawu kalan ye togoya min na hali bi Mali jamana bɛn a n'a basigi o bɛ se ka kɛ sabati fɛn ye. O de b'an sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba ka sɔrɔlen don an ka jɛ an k'olu lajɛ. Konowari jamana kɔnɔ jamana ɲɛmakɔrɔ Laurent Kudu Gbagbo ka denmisɛnnin sɛbɛn min n'a kun datugulen kun don diɲɛ seleke naani setigi jamanaw ka kiiribulon Cour pénale internationale CPI la Charles Blé Goudé araba marisi kalo tile 27 a ye dandigɛli dɔ kɛ min lasela kunnafoni sɔrɔ sira kuraw sanfɛ basigi kan do ka bɔ Charles Blé Goudé yɔrɔ ni maa min b'a dɔn a kunun ko maa cɛman gwanin do nka a ka nin kɔrɔfɔ in basigi bɛɛ bawo a y'a yira dandigɛli la k'a fɔ ale langolo donna kaso la a jabajɛlen bɔra wa Konowari ka denw bɛɛ k'a dɔn walikɛlen a toɲɔgɔn minnu bɛ Konowari u bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ tajuru sara bere kana boloda ka ɲɛsin maa si ma o hakilina kana ye maa si la a ko tiɲɛ don maaw dɔɲɔna degunw kɛra ko nka maa o maa ni degunna ko in kɔnɔ a san kɔnɔntɔn i kan ka kɛ yafaba ye i maa ɲɔgɔn ma Konowari jamana kɔnɔ janko Konowari ka basigi a ko ale ka kɛ basigi karamɔgɔ ye k'a fɔ maa kɛmɛ k'a jagoya k'a bila la walikɛlen jɔyɔrɔ dɔ de jira bɛ a la k'o tɛ a ko nka ale ka jateminɛ bɔ bɛ a ka biden k'a fɔ i n'a fɔ laadala ko ni Konowari jamana bɛ k'i kunda kalata kan maaw bi yira jatigɛ bi bonya o ye laada ye Konowari a ko a barata kalataw minnu kan ka kɛ u kan ka kɛ nisɔndiya donw de ye Konowari jamana bolo a ko a bɛ misaliya ta u danjɛ bɔ ɲɔgɔn jamana Gana kan ni kalata ko a bɛ kɛ Gana kɔnɔ a tɛ kɛ o n'a ɲɔgɔnna jɔrɔnankoba ye k'a sabu kɛ kuma bɛɛ u kɛmɛ ka ɲɔgɔn faamu Charles Blé Goudé y'a yira k'a fɔ bi a ka kan jamana kɔnɔ fangabonda jɔlenw de ka se ka sɔrɔ minnu bɛ se ka nin waleya in wuli ka bɔ Konowari jamana kɔnɔ kuma bɛɛ kalata ni jatigɛ maa caman ye basigi de ye Charles Blé Goudé ka nin kuma in na hali n'o y'a sɔrɔla a yɛrɛ kan mɛn ko politiki t'a senkɔrɔ nka maa minnu zɔmin ka diya an ni jamanakuntigisigi kalata cɛ tɔ ye kalo 19 ye Charles Blé Goudé ka bɔ ka nin n'a ɲɔgɔnna basigili kan bɔ ko a ni politiki tɛ ɲɔgɔn ɲɛ sira la ko bi maa kɔnɔ gwa n'o tɛ a bɔlen kaso la a ka dakuru ɲɛfɔlɔ min kɛra ka ɲɛsin a ka tɔnden kɔnɔmaw ma ni o ye coordination des jeunes patriotes COJEP a kun b'o min ɲɛmaaya la yan'a ka kɛ minisiri ye ka Laurent Kudu Gbagbo dɛmɛ a kun ye dantigɛli min kɛ o ye ni n seginna ka na Konowari jamana kɔnɔ wa n dan b'a la k'a fɔ min na fana an na tɛmɛ n'an ka kɛlɛ ye wa a kana siga dɛ kɛlɛ in an b'a sebaaya ta nin ne kɛra a ka kuma fɔlɔw ye a bɔlen kaso la.
i n'a fɔ Senegal ni Lagina ni Togo, Benin jamanaden min ni Faransi jamana lakodɔn nsɛbɛ fɛnɛ bɛɛ bolo. Kemi Seba min ka wulikajɔ bɛn bɛ farafinde ka jɔnya tigɛli mɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna farafinde bɛ ka nafolo min dun n'a nafolo a kilancɛ de din bɛ a mɔ Faransi jamana fɛ faransefa a barata a yɛrɛ halalafɛnw de bɛ bɔ a ka jamana kɔnɔ ka tila ka nin wari in kilancɛ ta k'o falen o la ko fɔ sefa dunni ka dabila ale fɛnɛ gwɛnna ko nin wari ma ɲɛmaw fɛ tarata marsikalo tile 26 k'a kunda a fa jamana kan ni o ye Benin ye. Beninkaw ka jamanaden Kemi Seba hakili jiginna sango ale de ye tasuma bila bakelen biye la Senegali jamana kɔnɔ k'a jeni n'a kun donna kaso la ka tila k'a bɔ k'a bila. Kemi Seba de kun nana Abidjan ko ni wari fa b'a la ka bɛn ni marsikalo tile 23 ye a kun kan ka ɲɔngɔnbɛ kɛnɛ dɔ ɲɛnamaya a ka tɔ fɛ urgence panafricaine dimanche marsikalo tile 31 ko ni wari kin belebele la ko yopugɔ nka jamana ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ sɛgɛsɛgɛliw nana fɛn min di u mɔ o kun tɛ ɲuman ye tamanjɛnw na k'a fɔ maɲi n'a tora k'a ka hakilinaw bila senga ko ni wari jamana kɔnɔ Abidjan dugukolo ka kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna ko basigi na tiɲɛ Sidi Cɛmɔgɔ Ture ni ale ye koniwarikaw ka jamana ɲɛmayaso ka babu sendigi ye nin ye ale ka dantigɛlika ye ko de y'a to ko marsikalo tile 26 u y'a bila ka taa fa jamana la. An b'aw ladɔnniya k'a fɔ février kalo camancɛ la koniwarikaw ka jamana ɲɛma Alassane Dramane Ouattara bisimila la Emmanuel Macron fɛ Faransi fa bala Paris jamana ɲɛma dagayɔrɔ la ni o ye Élysée ye o se kunnafoni dilaw ni Alassane Dramane Ouattara ni ɲɔgɔn cɛ a ye faransefa wari in sɛbɛkɔrɔ majamu ka jira k'a fɔ faransefa wari basigilen don wa anw farafina jamanaw minnu bɛ k'a dun an ka wari don o farafina jamana ninnu de y'u dɔngɔ ta ani wari wɛrɛ cɛ kabini yɛrɛma hɔrɔnyaw sɔrɔ sa san 1960 kumaw ko wa ko wari kolo gwɛlɛn don min ka nunnen don wa labaaralen fɛnɛ don labaara cogo ɲuman na kɔrɔfɔ in fɔlen Alassane Dramane Ouattara fɛ maa minnu tɛ farafinde ka jɔnya ko la bilen maa minnu bɛ ka ɲini cogo bɛɛ lajɛlen la an k'an yɛrɛ ndaraki nazara la an halala bɛɛ lajɛlen ka kɛ an yɛrɛw ta ye olu caman jiginna Alassane Dramane Ouattara la Kemi Seba yɛrɛ a don yan'a ka na Abidjan a kun ye dantigɛli kɛ k'a jira k'a fɔ kabako da ye nin ye Alassane Dramane Ouattara ban bɛ jɔnya juru tigɛli mɔ ka bɔ a yɛrɛ sen la. Lebe surasi ɲɛma min kɛmɛ k'a jira k'a fɔ a fɛnɛ ye a damako ye Maréchal Khalifa Haftar jamana kɔrɔyanfa kɛlɛ dangele ni diɲɛ selikɛna ni setigi jamanaw kɛn tɛ k'a lakodɔn a bisimilala marsikalo tile 27 Saudiya masakɛ fɛ ni o ye Salman Ben Abdel Aziz Al Saoudu ye min senfɛ masakɛ y'a yira la k'a fɔ Saudiya jamana bilama a ka d'a ye Libi jamana ka basigi wa dan b'a la k'a fɔ Libi jamana ka ɲɛta a n'a ka basigi ko na sɔrɔ don nataw la dantigɛli in senfɛ Saudiya ministre min ɲɛsimɛ jamana kɔnɔna koɲɛw ɲɛnabɔli ma ani Saudiya jamana ni jamana wɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ koɲɛ ɲɛnabɔ fɔ ka taa se ministre wɛrɛ ma min ɲɛsimɛ farafina ma olu bɛɛ lajɛlen kun bɛ kɛnɛ kan Maréchal Khalifa Haftar ka kɛlɛbolo babu sendigi ni o ye Ahmed El Mesmari ye ale ye dantigɛli dɔ kɛ Libi jamana kɔnɔ a don kelen la k'a jira k'a fɔ bi in na Libi kɛlɛ bɛ ka kɛnɛ wɛrɛ minɛ Libi ka denw yɛrɛ dama tɛ bilen diɲɛ selikɛna ni setigi jamanaw bɛ ka sen don a kɛlɛ la ka sabu kɛ u ka nafa min bɛ Libi jamana kɔnɔ Libi halalaw kɔni a y'a yira k'a fɔ bɛnbɛnbɛn caman tigɛ bɛ Libi jamana kama jamanaw fɛ i n'a fɔ Qatar, Italie ani Bamaji jɛkulu dɔw wa seereyaw ni danganiyaw bɛɛ lajɛlen bɛ u bolo k'a fɔ nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen sen bɛ Libi tɔ coronin na ka taa fɛ. Komɔri ye guni nzaba ye a dama jamana do nka bibi na min ye manga ye o be ye ka sabu kɛ kalata min kɛra ni o kalata jaabiw y'a yira k'a fɔ jamana ɲɛma Azali Asumani bi sigi a yɛrɛ nɔ na o ma bɛɛ fanga sinamatɔn 12 mɔ nka min nana kɛ kokura ye kɔrɔ maa saba bɔnɛna a nina muguti dɔ de kɛra Komɔri faaba la ni o ye Moroni ye lakana tigilamɔgɔw ni maramafɛntigi dɔw ni ɲɔgɔn cɛ ko in kɛra wulatile yanfan fɛ Moroni surasi dagayɔrɔba kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna a kɛra yen de wa a kɛra ka bɛn ni kuma ye kuma min fana ni fanga sinamatɔ ɲɛma dɔ fɛnɛ minɛna ka sabu kɛ a y'a jira k'a fɔ a ma jɛ ni jamana ɲɛma Azali Asumani ka sigili ye kunnafoniw y'a yira k'a fɔ maramafɛntigi ninnu de nana Komɔri faaba Moroni surasi dagayɔrɔ la surasi ɲɛma dɔ datugulen bɛ jamana ɲɛma Azali Asumani bolo k'a fɔ a tun b'a fɛ k'a ka kafo jaso ni o ye Faisal Abdou Salam ye k'o diyagoya labɔ kaso la u kuma fɛ ka don surasiya dagayɔrɔ fɛnɛ na ka taa surasiya ɲɛmaaba fɛnɛ fa u kɔni ye surasi ɲɛmaaba in ni o ye Faisal Abdou Salam ye ka bɔ kaso la nka u ma se ka taa ka dan kɛ
barisabu ka da kan maa minnu nana bɔ maa fila fara olu la wa commandant yɛrɛ min fɛnɛ kun bɔtɔ kun do kaso la o fɛnɛ fara ani gendarme ka kelen jamana ɲɛmayaso fanfɛ bebe in na ko in kɔni basigi bɛ jamana ɲɛmaw ka fɔ la nga fangasinamatɔ ɲɛma min minɛna ka bɛn n'a don kelen n'a kuma kelen ye colonel Suwalihi Mohamed ne ale bilama kɛmɛ ka jira k'a fɔ a ma jɛn ni jamana ɲɛma Azali Asumani ka sigili ye jamana kundigi sigi kalada senfɛ ko in n'o bɛ ɲɔgɔn ɲɛsara la wa u tɛ ɲɔgɔn ɲɛsara la wa o de kɔni bɛ ka ɲɛɲini sa bawo dimanche jamana kundigi sigi kalada min kɛra Suwalihi Mohamed y'a yira k'a fɔ Azali Asumani ye namara baden de kɛ k'i yɛrɛ jagoya sigi jamana denw kunna k'u ma jɛ ni a ye o yɔrɔ bɛɛ y'a yira k'a fɔ ale ye jɛkulu dɔ sigi sen kan jɛkulu min bɛ kɛ furanjɔrɔ fanga latɛmɛ jɛkulu ye ko comité national de transition ka se ka kalata kɔfɛ manga ɲɛnabɔ cogo ɲini o de ma bɛɛ jamana ɲɛma Azali Asumani ma n'u taara minɛ ka bɛn ni nin muguti in fɛnɛ ye. Venezuela jamana kono jamana togola sɛgɛsɛgɛlikɛla min bɛ wele ko contrôleur général o ye sariya dɔw ta ka jira k'a fɔ maa min kɛmɛ ka Venezuela kalaya tile damadɔ in na n'a ni Amérique jamana ɲɛma Donald Trump bɛ jɛ la Juan Guaido a ti daga ye bilen a k'i kanbɔ ka ɲɛmaya jɔyɔrɔ ɲini Venezuela jamana kɔnɔ san 15 wa ko jamana sariya kɛmɛ k'o de fɛnɛ fɔ k'o y'a dɔgɔyalen ye n'i ma ɲa k'i b'o n'a ɲɔgɔnna bereda makun jamana sɛgɛsɛgɛlikɛlaba in ni o ye Elvis Amoroso ye a y'a yira k'a fɔ Juan Guaido min ni a kun gɛngomɛ ka jira k'a fɔ ale ye jamana ɲɛma ye a k'a dɔn k'a fɔ a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la wasabilo ɲɛmaya la o tɛmɛnen kɔfɛ sɛgɛsɛgɛliw minnu kɛra ale fɛ sɛgɛsɛgɛli ninnu jaabi bi wajibiya ale mɔ a ka maɲi nbali a ka ɲɛmaya jɔyɔrɔ ɲini kalata senfɛ Venezuela jamana kɔnɔ barisabu ka da kan ni ma ɲɛ k'i bɛ kɛ jɔyɔrɔtigi ye Venezuela sariya kɔnɔ i ka nafolomafɛn sɔrɔ min b'i la i b'o bɛɛ lajɛlen dankɛnɛmaya bɛɛ ye ko nka ko Juan Guaido a ye min fɔ k'o ba kun nafolo la ani a bɛ ka baara min kɛ nafolo la kɔsada in na k'u cɛ ka ja i ko jɛgɛjala ni baji o nafolo bɛ ka bɔ min k'a ma se ka walawalali kɛ o ka o kuma na sariya b'a nɔ minɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ janvier kalo tile 22 de a wulila ka bɔ a jɔyɔrɔ la wasabilo ɲɛmaya la jamana sanfɛ kiiribulonba cour suprême fɛ o dugujɛ a taar'i jɔ bɔlɔ kɔnɔ k'a jira k'a fɔ Venezuela jamana ɲɛma Nicolas Maduro tɛ jamana ɲɛma ye bilen ko de ye jamana ɲɛma ye o yɔrɔ bɛɛ Amérique ka jamana ɲɛma Donald Trump y'i can k'i jɔ ko e b'a lakodɔn jamana ɲɛma ye ale fɛnɛ minnu dajuru b'a bolo nazarala tɔnba Union Européenne ni jamanaw la olu fɛnɛ dugura ko Venezuela kaw ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaba in contrôleur général la ni o ye Elvis Amoroso ye a y'a yira k'a fɔ Juan Guaido maɲi a ye taama 91 ɲɔgɔnna de kɛ jamana kɔ kan min musaka bɛ t'i jɔ Venezuela wari dunda $300 million dana a dun ka nafolo t'o bɔ bawo a ye min fɔ k'o bɛɛ kun o sidɔnnen don kabini a ye kuma in mɛn a yɛrɛ y'i dantigɛ a ko contrôleur général tɛ contrôleur général ye a tɛ se ka maa sɛgɛsɛgɛ k'a sabu kɛ wasabilo de bɛ yamaruya i ka kɛ sɛgɛsɛgɛlikɛla ye Venezuela sariya senw na nka e ma lakodɔn yɛrɛ e k'a fɔ k'e bɛ ne bali k'o kɔni ye kuma nan k'i dɔ fɔ ye. O de bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlen na minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan ka bɛn ni kuma in ye kunnafoni di so ɲɛmɔgɔyaso fɛ k'a lase aw ma ni Ala sɔnna a ma laseli nata aw ni Musa Fɔnba de bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ ni Ala sɔnna o ma.